fɛ de hakilila min bɛ sisan ka dɔ fara a furanjɛla fanga in a hakɛ kan ni dun y'a lajɛ kɔsa in na ɲɔgɔn ye minnu tɛmɛna o administration territoriale kelen ani politikimaw ani société civile ni ɲɔgɔn cɛ jaabi min bɔra o la limana o de k'a fɔ furanjɛla fanga in waati min dira a ma waati in tɛna labɔli kɛ kalata minnu kan ka labɛn n'o o waati yɛrɛ man jan san 2024 daminɛ yɛrɛ la ko waati koronnen don minnu bɛ yen ni olu ni ministre d'administration territoriale ye ɲɔgɔn ye kɛ olu y'a yira k'a fɔ ko furanjɛla fanga in dɔ bɛ se ka fara a kan nin y'a siɲɛ damadɔ ye dɔ bɛ fara furanjɛla fanga in a waati kan u y'a yira k'a fɔ k'a daminɛ kalo 3 ka taa bila kalo 18 na o kuma fɔra o de kɛra sababu yɛrɛ faamuyabaliya caman de nana limana min ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw minnu bɛ yɛrɛ ni a jala k'a fɔ sɔrɔ bosobaw don minnu fana bɛ bi ni olu da bɛ jamana ko kuma la minnu fana bɛ a ko kɛnɛ kan bɛɛ kɔni y'i ta fɔ bɛɛ y'a yira k'a fɔ i bɛ se k'a faamuya cogo min na k'a fɔ ko jamana tɛ se ka nin hakilila in ta ten k'a fɔ dɔ bɛ fara furanjɛla fanga a hakɛ kan a dun jala k'a fɔ limanaw Mali n'a fɔra k'a fɔ dɔ ka fara furanjɛla fanga in a hakɛ kan tuguni a n'a kɛ sababu ye ani diɲɛ ma limanaw an ka to gɛlɛya kɔnɔ tuguni limanaw min ye furanjɛla fanga ye ayiwa an bɛ o dabolo de kan a dun jira k'a fɔ maliden caman de fana bɛ yen bi ɲininkali kɛlen bɛ Nouvelle Horizon fɛ ko kun jumɛn na yɛrɛ maliden caman hakilila de ye ko colonel Asimi Goita k'i kanbɔ a ka di olu ye a k'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ limanaw n'i y'a lajɛ waati min na colonel Asimi Goita a ye baaraba dɔw kuntigɛ baara dɔw yɛrɛ bɛ yen a ye olu lawaleya o de kɛra sababu ye maliden caman bɛ yen minnu sewara Asimi Goita ka baaraw la o la sa n'i y'a lajɛ limanaw yɔrɔ ala ka hinɛ Amadu Tumani Ture la Amadu Tumani Ture kelen ka taama sira dɛ colonel Asimi Goita b'o taama sira kelen de kan limanaw n'i ye jateminɛ kɛ min ye assise sociale et politique majeure min bɛ jamanadenw ka laɲini ye min ye n'o de ye jamana finitigiw armée ka minan sanga di finitigiw ma u ka se ka jamanadenw ni bolofɛnw lakana limanaw o bɛ sen na o ye jamanadenw ka wasa dɔ ye min ye an ka usine dɔw bɛ yen olu wulila k'u jɔ terrain sira wulila k'a jɔ limanaw ka taa se code minier Mali ka sanuko koɲɛ yɔrɔ sariya min bɛ o la o fana falenna a kɛra sababu yɛrɛ ye Mali ka sɔrɔ sanuko la camanba de farala o kan min ye san o san miliyari 300 Mali kan ka o de sɔrɔ limanaw ka fara an ka wagadenba nafolo kan o n'a a ɲɔgɔnna caman ninnu hakilila ninnu ani nin baaraba minnu kɛra nin kɔsa in na limanaw o de kɛra sababu ye jamanaden caman bɛ yen bi olu ko olu tɛ maa wɛrɛ dɔn u bɛ colonel Asimi Goita de dɔn min ye assise nationale min n'o kɛra ni a fɔra k'a fɔ jamanadenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka laɲiniw kɛ jamana ka se ka jamanadenw yɛrɛ de k'a fɔ an hamina ye nin ye a ye nin boloda jamana kɔnɔ o n'a ɲɔgɔnna caman o assise nationale de la refondation o baaraw olu fana bɛ ka don ba la limanaw nin n'a damanda ayiwa nin ka don ba la o de kɛmɛ sababu ye bi jamanaden fanba bolo fan bɛɛ jamanakuntigi min bɛ furanjɛla fanga kunna bi colonel Asimi Goita dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ tɛ fɛ kalata yɛrɛ ka boloda olu bɛ fɛ de jamanakuntigi colonel Asimi Goita ye baara minnu daminɛ sisan a ka baara ninnu laban dɔw y'a yira k'a fɔ yɔrɔ a fɔra k'a fɔ sariya kun t'a yamaruya a k'i kanbɔ ko nka zena sariya sunba min b'an bolo nin o b'a yamaruya kura in colonel Asimi Goita mun tora jamanakuntigi kɔrɔ min ne o ye Mali mara san 10 kalo damadɔ k'a jɛ ala ma hinɛna Amadu Tumani Ture la yɔrɔ o fana y'a kɛ nin cogoya in de la limanaw ka min ye jamana ka taa a tun bɛ sɔrɔsiya min na ka o fini bila limanaw ka sɔrɔ ka na politiki fini ta ka jamanakuntigiya ɲini mun tora ko Asimi Goita yɛrɛ ko a fana tɛna taama ni o sira in de ye limanaw ka min ye sɔrɔsiya fini bila o kɔ ka tila ka nin kanbɔ jamanadenw na kala ta ye a ka sɔrɔ ka kɛ jamanakuntigi n'o ye président de la république ye limanaw n'i ye jateminɛ kɛ jamanaden caman de bɛ yen minnu bɛ nin sira in kan minnu bɛ ka nin kuma fɔ jamana kɔnɔna la caman y'a yira k'a fɔ maa caman de bɛ yen bi minnu ko politiki ko nege foyi tɛ olu la Mali kɔnɔna la yan politiki ma ka jamana mara bilen ko o tɛ olu fɛla ye limanaw minnu bɛ yen n'olu ye coup d'état kɛ Ibrahim Boubacar Keita la ni Asimi Goita b'o ɲɛma an bɛ don min na ko bi o Asimi Goita kelen limanaw ale ka baara nana diya jamanadenw ye a ka taali kɔsa in na Kucalakaw fɛ yen o kuma yɛrɛ donna a tulo la k'a fɔ a ɲɛna maa wɛrɛ tɛ jamana in mara bilen olu ɲɛna yan
fo ka tɛmɛ colonel Assimi Goïta wa limana ko olu ɲɛto o maa la an bɛ don min na ko bi ka fara référendum min kɛra sisan limana n'o kalataw kɛra jamanaden caman bɔra ka ayiwa a fɔ ko u sɔnna n'o ye oui ye o de cayara kosɛbɛ o bɛ min ko fɔ Nouvelle Horizon ka fɔ la o bɛɛ b'a yira k'a fɔ nin tɛ ayiwa référendum ko ye nin caman yɛrɛ bɔra de ka taa kala ta jamanakuntigi Assimi Goïta yɛrɛ de fɛla kanu kama an bɛ don min na ko bi limana an bɛ don min na min ye sariya y'a yamaruya o b'a yira k'a fɔ don nataw la colonel Assimi Goïta min ye kalata minnu kan ka boloda EJ yɔrɔ ale sigira sen kan o jamanakuntigi kelen ninnu de fɛ an bɛ don min na ko bi colonel Assimi Goïta maa bɛ se k'a fɔ ayiwa ko in kɔni a ka gɛlɛn nka ayiwa malidenw de ko k'u bɛ Assimi Goïta fɛ a caman ba yɛrɛ koyi kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon de kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasiriden sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko l'essor jamana ka fasiri don jamana a ko sɔrɔ bɛ se ka yakubaya an ka sɔrɔ bɛ se ka sanayɛlɛ kɛ cogo min na ayiwa min ye minisiri min b'an ka jago ko ni usine ko kunna Musa Alassane Diallo kɔni tɛ sɛgɛn a tɛ ɲinɛ tuma bɛɛ ale kɔni ni jagokɛlaw ni usine baarakɛlaw de bɛ ɲɔgɔn na an ka jamana kɔnɔ yan sigikafɔ hakilila falenfalenw walasa ayiwa Mali sɔrɔ a bɛ se ka yakubaya cogo min na ko min ye Musa Alassane Diallo kununko yɛrɛ a yɛrɛ ka minisiriso in na yen nɔ a jarala k'a fɔ chambre de commerce et d'industrie du Mali CESIM opérateur économique sɔrɔmusobaw de ko don olu ni ayiwa minisiri ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye in limanaw minisiri ye ayiwa fɛɛrɛ kuraw tigɛ fɛɛrɛ kura minnu bɛna kɛ sababu ye a yɛrɛ ka yeta la ni o bolodara ni taama kɛra o sira fɛ Mali mago bɛ sɔrɔ min na Mali mago bɛ sɔrɔ yakubayali mun na nafolo ka bɛɛ labɔ kɔngɔ kana jamana sɛgɛn an ka sugu kɔnɔnaw min ye balo yɛrɛ ye nafolo tɛ sɔrɔ ka sanni kɛ limanaw o caman ka bɔ o la minisiri ko ayiwa sigi kun de kun ye nin ye n'i y'a lajɛ opérateur économique welela a ko kɛnɛ kan sabu limanaw a baara tɛ se ka kɛ olu kɔ sabu olu de ye a jɔyɔrɔ fanba yɛrɛ ye an yɛrɛ ka sɛnɛfɛnw min bɛ sɛnɛ an fɛ yan limanaw o kana kɛ bɔfɛn ka taa jamana kɔ kan o bɛɛ lajɛlen ka se ka bayɛlɛma an ka jamana kɔnɔ yan min ye gɛlɛyabaden ye min bɛ du ka bi caman ka se ka bɔ o la maaw ka sɔrɔ ka se ka yakubaya walasa i bɛ sanni min kɛ a kana degun se i ma ko nin n'a ɲɔgɔnnaw ni nin bolodara jamanadenw basigi bɛ sɔn ka na an ka jamana kɔnɔ min ye Musa Alassane Diallo minisiri min bɛ sɔrɔ n k'a fɔ jagoko ni usine kow kunna a ye nin kuma fɔ a ko waati de ye waati kɔrɔtɔlen bi baaraw man ka bila ka sumaya fiyewu o de la ayiwa min ye an ka jagokɛlaw ni usine batigiw ye u k'a lajɛ ayiwa minnu bɛ yen ni olu ka baara bɛnnen bɛ jago dɔrɔn ma u kana jago dɔrɔn k'u taabolo ye u k'a lajɛ ka fɛɛrɛ kuraw fara u boloda la limanaw nafoloba bɛ minnu bolo an ka jamana kɔnɔ yan u k'a lajɛ u ka usine ko fana fara u boloda la sabu a dɔ bɛ dɔ la n'o kɛra baara bɛ di jamanadenw ma sɔrɔ bɛ yakubaya ayiwa baarantanya in a bɛ kɛlɛ min kɛ bɛ ka kɛ sababu yɛrɛ ye ka jamana ayiwa segin kɔ sɔrɔko nasira la a ko jago a t'i n'a fɔ ko jago fanga ka bɔ jago la dɛ wa a tɛ kɛ i n'a fɔ ka gɛrɛntɛ don jagokɛlaw la nka k'a fɔ jagokɛlaw ye de fɛn fila de bɛ yen an ka jamana kɔnɔ bi n'o sera ka taa ɲɔgɔn fɛ ka jago yakubaya ani ka an ka usines caya Mali kɔnɔna la yan dɔ bɛ dɔ la baarako limanaw o bɛ sabati maaw bɛ min ɲini u ka jamana kɔnɔ yan k'a fɔ u b'a bɔ jamana kɔ kan ka na n'a ye caman bɛ bɔ o la Musa Alassane Diallo ko nin fɛɛrɛw de bɛ tigɛlen b'a bolo fɛɛrɛ minnu tigɛlen filɛ nin waati ni waati kuma bɛɛ b'a la cogo min na o de la kununko tɔlen don Alassane de a ka lawaleya min ye chambre de commerce n'o ye jagokɛlaw ka soba o ɲɛma min ye Manju Sɛnpara ye ale kɔni ye minisiri fo kosɛbɛ nin baara in na a ko minisiri ye hakilila min bɔ ka bɛn nin ye ko nin na kɛ sababu ye limanaw min y'an ka sɛnɛkɛlaw ye u yɛrɛ ka sɛnɛkɛfɛnw u ka se ka to jamana kɔnɔ yan a ka se ka kɛ sababu ye jamana sɔrɔ ka dɔ fara a kan Fadi Sise limanaw ale ka fasiri de don an ye nin bɔ l'essor kɔnɔ aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra yen nɔ fasiriden sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko les échos welewele ale kumana a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ jɛkulu belebeleba dɔ bɛ diɲɛ ɲɛfɛ ni jamana setigi jamanaw caman bɛ a kɔnɔna la u k'a ma ko BRICS limanaw BRICS ko jamana 6 kura o donna a kɔnɔna la
ko nga be Algérie tala Algérie min kun y'a ɲini yɛrɛ ko dama tugu Algérie ɲɛ fiyewu min bɛ tali kɛ les échos wele a ko jamana 6 kura minnu filɛ n'olu ye yɔrɔ sɔrɔ BRICS kɔnɔna la Iran b'o la Argentine b'o la Égypte b'o la Éthiopie b'o la Arabie Saoudite ani Émirats Arabes Unis ko ninnu farala min bɛ tali kɛ jɛkuluba min filɛ nin ye ni setigi jamanaw don n'u kama ko BRICS. O la sa min ye Sud-Afrique ale jamanakuntigi Cyril Ramaphosa ale y'a lase kunungo alamisa utukalo tile 24 k'a fɔ ko jɛrɛ min kɛra n'o ye sommet ye min kɛra jamanaw fɛ jamana minnu ka sɔrɔ bɛ ka yakubaya bi pays émergents ko u ye ɲɔgɔn ye min kɛ Johannesburg a jarala k'a fɔ an ye jamana minnu tɔgɔ fɔ sisan ko olu donna BRICS kɔnɔna la n'i ye jateminɛ kɛ min ye Brésil, Russie, Inde, Chine ani Afrique du Sud jala k'a fɔ olu ka doni o bilalen bɛ ka bila janvier kalo natɔ in san 2024 min ye jɛrɛ in yɛrɛ kɛ waati a selen kɔ Pretoria jamana fana y'a yira k'a fɔ ko bɛn kɛra min kan o de k'a fɔ ko BRICS ko a jamanaw bɛɛ lajɛlen min bɛ fɛ ka don a kɔnɔna la ko u bɛnna o de kan wa o de bɛ senna o de baaraw bɛ ka kɛ sisan walasa jɛrɛjɛkulu in jamana ka se ka wara minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka y'a kɔnɔ n'o ye setigi jamanaw ye walasa u yɛrɛ ka sɔrɔ ka yakubaya ko dayɛlɛlen bɛ u ye k'o de ye bɛnkan yɛrɛ ye nka n'i y'a lajɛ jamana min tun bɛ yen n'ale tun y'a ka doni ko kuma fɔ n'o ye Algérie jamana ye Algérie ka jamanakuntigi Abdelmadjid Tebboune nka ale kɔni ta nana kɛ de n sen kelen b'a la n sen kelen t'a la sabu a kun fɔra k'a fɔ k'ale bɛ kɛnɛ kan a ma ye a y'a ka minisiri min b'a ka sɔrɔ ko ni nafoloko kunna a y'o de bila ka taa kɛnɛ in kan a na kɛ min ye Algérie jamanakuntigi ye a kun y'a nin kuma yɛrɛ fɔ ka doni ni bala ta a ka jamana kɔnɔna la k'a fɔ ko ni Ala sɔnna min ye BRICS kɔnɔna ye décembre 2 tɛmɛnen o kuma kun fɔra k'a fɔ ko a ka ɲɔgɔn ye bɛna kɛ san 2023 in na n'o kɛra kunungo k'a bɛ ye jɛkulu in kɔnɔ nka limanaw ko balana ko nana kɛ dɛ dunan fɔra jigi kɔ sabu Algérie sɔn ma kɛ a ma k'a fɔ a ka don jɛkulu in kɔnɔna la ka sababu kɛ u ka jamanakuntigi ale ma ye kɛnɛ kan a bɛ n'a fɔ u ma ba don nin jɛkulu in na limanaw e ko de tɛ kibaruya yɛrɛ ye n k'a fɔ les échos wele a ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la ale écho kelen limanaw farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw la ko FIFA n'o ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka tɔn min ɲɛsinnen don ndolantan ma FIFA k'a ye jaabili kɛ an ka minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna lɛtiri dɔ de bɛ yen a na kɛ lɛtiri in utukalo tile 24 kunungo yɛrɛ lɛtiri in cira minisiri fɛ ka ɲɛsin min ye ka ɲɛsin FIFA ma lɛtiri in dɔwɛrɛ tɛ o ko ayiwa utukalo tile 15 tɛmɛnen minisiri min b'an ka farikolo ɲɛnajɛ kunna ale ye lɛtiri ci FIFA ma lɛtiri in jaabi nana kunungo alamisa de a jarala k'a fɔ minisiri ye lɛtiri mun ci ko Fédération Malienne de Football n'o ye an ka senandolatan koɲɛ ɲɛnabɔso ye k'ale ka kalataw kan ka kɛ kalata minnu bolodalen bɛ ka bila utukalo tile 29 natɔ in na a jarala k'a fɔ minnu bɛ yen n'olu sen bɔra kalata in na caman y'a yira k'a fɔ ko sariya sɔsɔra o sariya sɔsɔko kuma min bɛ olu da ko bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ka gɛlɛya don min ye fɛn foto a kalata natɔw la o de la minisiri teliyara ka lɛtiri ci joona FIFA ma FIFA ka se k'i da don ko in na a bɛ se ka ɲɛnabɔ lafiya la cogo min na o de sababu la min ye FIFA yɛrɛ a ye jaabi kɛ lɛtiri in na kunungo k'a jira k'a fɔ lɛtiri min filɛ ni minisiri y'a ci ale ma FIFA y'a jira k'a fɔ ko ayiwa ko in ye sokɔnɔko de ye Mali ka sokɔnɔko de ye nin ye olu tɛ se k'a fɔ de u bɛ n'u da don Mali sokɔnɔko la u ka minnu ko ayiwa u ka hakililaw ma ta walima jan dara u ɲɛ ka fereke don u sen na u ka u sen don kalata in na k'u ka fɛn futi sariyaw u ka o labato walima n'u bɛ se ka taa kungo ka kuma fɔ yɔrɔ min na u ka t'u kungo fɔ yen nɔ n'o tɛ min ye FIFA ye ale tɛ se k'i da don nin ko in na limanaw o de kɛra jaabi yɛrɛ ye min bɔra FIFA fanfɛla la hakilila jiginna limanaw nin wale 2017 ni gɛlɛya nana don Mali farikolo ɲɛnajɛ senandolatan kɔnɔna la f'a nana kɛ sababu ye u ye jɛrɛjɛkulu dɔ sigi n'o ye commission de normalisation ye ɲininkali de kɛlen bɛ ECHO fɛ bi n'a sɔrɔla limanaw an bɛ ka segin kɔ ka taa o sira kelen de kan Mori Keyita ale ye degeliba ye ECHO kɔnɔna la ale de ye nin sɛbɛn limanaw aw bonya b'a la
n'an bɔra yen nɔ fasɛden sɛbɛn min n'an k'a ma ko la nouvelle alliance limanaw nouvelle alliance y'a yira k'a fɔ ko kuma fila bɛ yan fɔlɔ ye mun ye limanaw jɛkulu min bɛ yen n'o ye conseil national de la jeunesse CNJ a na kɛ CNJ ɲɔgɔn sama-sama de bɛ a yɛrɛ ka cakɛda min b'a sanfɛ n'o ye direction nationale de la jeunesse cakɛda in ani CNJ de bɛ ɲɔgɔn sama-sama la bi kabi utu kalo tile 17 ayiwa k'a bɛna fɔ kunnafoniw bɛ ka carin ni cakɛda fila in o ni ɲɔgɔn cɛ conseil national de la jeunesse ani a ka soba yɛrɛ a ka jabala datuguli direction nationale de la jeunesse fɛ n'i ye jateminɛ kɛ k'a sababu kɛ ko ayiwa u tɛ ka ɲɔgɔn faamuya mun ni mun de kɛra maa bɛ se ka mun faamuya la nouvelle alliance y'a yira k'a fɔ ko direction nationale de la jeunesse ani CNJ yɔrɔ ninnu ye cakɛda fila ye baara ɲɔgɔnmaw de don sabu u bɛɛ lajɛlen ka ayiwa baara bɛnnen bɛ sifinnakaw ka koɲɛ de ma an ka jamana k'a bɛɛ lajɛlen daminɛna min na lettre dɔ min cira lettre numéro 0026 MJSCCDNJ min cira ayiwa CNJ ɲɛmaa ma utukalo tile 17 san 2023 limanaw k'a yira la k'a fɔ ko CNJ baara fɛn fɛn bɛ sen na sisan ko k'a bɛɛ lajɛlen jɔ ko lettre in cira don min na ayiwa nɛgɛ kanɲɛ 16 u ye lettre sɔrɔ o ma mɛn yɛrɛ l'heure damadɔ nɛgɛ kanɲɛ 19 polisiw taara CNJ da k'a da gogoro k'a sɔgɔ a n'a kɛ a fɔra ko k'a datugu a n'a ayiwa a ka don ba la o si ma kɔrɔya si ye o de la min ye CNJ ɲɛmaa yɛrɛ ye ale ka jaabi ma bila ka makɔnɔni kɛ sabu utukalo tile 19 a fana ye jaabi kɛ k'a fɔ ko min ye direction nationale de la jeunesse ale ye nin hakilila min ta nin ye hakilila in k'a ka segin kɔ joona sabu u ye olu ka yɔrɔ datuguli min olu yam n'a fɔra k'a fɔ la jeunesse u ko asan ka se ka kɛ CNJ ɲɛmaa kura ka sɔrɔ a la nka a na kɛ bɔra minisiriso yɔrɔ ka taa CNJ yɔrɔ lettre in jaabi de ma sɔrɔ a la walima baara ma kɛ ni lettre in ye ko waati yɛrɛ kun dir'u ma k'a fɔ yanni utukalo ban waati cɛ u ka assemblée générale kɛ kalataw ka se ka kɛ ɲɛmɔgɔ kura u ka sigi CNJ tɔgɔ la nka a nana ye k'a fɔ o lettre min cira dɛ o de ma don ba la o ma lajɛ o de la bi min ye direction nationale de la jeunesse i n'a fɔ ale bɛ minisiriso in ka ci la ale de ye min ye yamaruya ta sisan ka min ye CNJ a jabala k'a datugu limanaw nka ko maa sɔrɔla CNJ yɛrɛ kɔnɔna la min ye hakilila dɔw bɔ ka bin hakilila 4 ɲɔgɔnna k'a fɔ ko olu kɔni fɛla ye min ye o de ye k'a fɔ bureau min bɛ yen sisan bureau in ayiwa ale ka to yen nɔ a ka congrès bila joona congrès ka kɛ ko walima président min bɛ yen sisan président in ka se ka ale ka walan sɛmɛ u ka a ka ɲɛmaa dan kan n'o y'a ka vice président ye ale ka congrès kura boloda walima ka conférence nationale kɛ Mali sifinnakaw ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka ɲɔgɔn faamuya nin taabolo ninnu na ani walima ka collège transitoire de sigi n'o ye waati latɛmɛ jɛkulu dɔ ye ka se ka nin baara ninnu fɔ ɲɔgɔn min bɛ yen u ka se ka ɲɔgɔn faamuya la walima limanaw min ye ministre min n'o ye fɔnba ye ka taa se direction nationale de la jeunesse conseil national de la jeunesse olu ka ɲɔgɔn ye nin ko kan walasa gɛlɛya min bɛ yen u ni ɲɔgɔn cɛ limanaw gɛlɛya in ka se ka wuli joona limanaw kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ la nouvelle alliance kɔnɔ ale nouvelle alliance in ka kuma la limanaw ko cakɛda dɔ bɛ an fɛ yan ni o ye AGT direction générale de l'agence d'exécution des travaux d'infrastructure et d'équipement nin ye cakɛda d'équipement ruraux n'u kama ko AGT a ɲɛmaaba Zana Kulubali kana kɛ Zana filɛ nin ye ka baarakɛla maa 13 ɲɔgɔnna k'olu gɛn ka bɔ baara la walima k'u bila ayiwa waati n'o ye chômage technique ye k'u jɔ fɔlɔ nka a na kɛ maa minnu bilala ka bɔ baara la limanaw a bɛnnen tɛ olu ma bi u y'a yira k'a fɔ ko Zana Kulubali ayiwa maa dɔ bɛ min ni a na kɛ olu ye min ye AGT kɔnɔna la a na kɛ o de ma bɛn Zana yɛrɛ ma waati yɛrɛ cogoya kama limanaw kunnafoni an tɛna sama nɔfɛ kosɛbɛ nka kunnafoni ye min fɔ ni maa bɛ se k'o faamuya o de ye k'a fɔ directeur général Zana Kulubali waati min na a bɛna AGT ɲɛmaaya la o y'a sɔrɔ ayiwa APCAM ɲɛmaa min bɛ yen sisan n'o ye Sanusi Buya Sila ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yɔrɔ in na u y'a yira la k'a fɔ ko kalan ka kɛ nka a nana kɛ ko san 2000 minisiri min n'o bɛ an ka sɛnɛko kunna limanaw minisiri in
ana kɛ Asimi Goita ka taama dɔ la segukaw fɛ yen ko a y'a lase k'a fɔ ko Zana ko a ɲinina jamana ɲɛmɔgɔw fɛ a ka to a jɔyɔrɔ la fɔlɔ yanni waati dɔ cɛ o Zana kelen bɔ nana kɛ min kalama ntɛnɛn tɛmɛnen utukalo tile 21 ko a nana hakilila dɔ ta hakilila yɛrɛ ko a ma maa ɲininka baarakɛla maa 13 ɲɔgɔnna k'olu bila chômage technique la olu kɔni y'a jira k'a fɔ nin se ka kɛ fɛn bɛnta ye olu ka to u ka baara la sabu kun jɔnjɔ foyi ma f'u ɲɛna kun jumɛn na u bɛ bila ka bɔ baara la nka u nana kun min fɔ u yɛrɛ ka fɔ la ko waati dɔ la olu kun ye Zana Jalaki n'o ye Zana Kulubali ye AGT ɲɛma k'a fɔ a ka baara bɛ cogo min na baara taabolo man ɲi a bɛ dɔ fisaya dɔ ye baarakɛyɔrɔ la o de nana kɛ sababu ye Zana ko ayiwa n'i y'a ye aw bɛ nin fɔ aw bɛ baara de la yen o y'a jira k'a fɔ chômage technique in tɛ n'a fɔ u ka to so kalo damadɔ dɛ k'olu kɔni hakilila la Zana y'olu gɛn ka bɔ baara yɛrɛ de la limanaw ko dun tɛ fɛn bɛnta ye u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ sariya ka wuli ka da don nin ko in na walasa u ka segin ka t'u ka baara la la nouvelle alliance limanaw an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasɛden sɛbɛn min bɛ n'an k'a ma ko l'actu hebdo ale y'a jira k'a fɔ ko Mali ye hakilila dɔ ta kɔsa in na Mali jamana ka min ye farni min n'o bɛ di nka limanaw hakilila in taara a kɛra sababu ye Mali ni Laginɛ cɛ dimi dɔɔni nana sabu dɔwɛrɛ tɛ o Mali ni Laginɛ ye jamana fila de ye kabi fɔlɔfɔlɔ o kuma bɛ fɔ ko farikolo kelen n k'a fɔ dusukun kelen de don farikolo kelen kɔnɔna la kabi Seku Ture ani Modibo Keita tilew la Mali ni Laginɛ jamana ye i b'a fɔ ko kɔrɔ ni dɔgɔ jamanaw de don kɔsa in na min ye Mali jamana ye gɛlɛya min y'a sɔrɔ CEDEAO ka ɲanginiw la jamana kelen min ka da ci ka yɛlɛ Mali ye o sege min n'o laɲininen don jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ u k'a ma ko zone de liberté échange continental n'u k'a ma ko ZLECAf o fana ye sariyaw ye minnu ye sanu ani ministre min bɛ usine ko ni jagoko kunna Musa Alassane Diallo olu ye hakilila dɔ ta ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ ko ka alikama min bɛ bɔ jamana kɔ kan ani pâte alimentaire fo ka taa se farni ma ko ka a jɔ fɔlɔ Mali yɛrɛ bɛ na i jɔ i yɛrɛ kolo la ka se ka a yɛrɛ ka farni dilan a ka jamana kɔnɔ nka a dun jɛra k'a fɔ limanaw hakilila in taara a bɛ dadigi kɛ Laginɛ jamana na kosɛbɛ sabu Laginɛ u ka usine dɔ bɛ yen nɔ n'u k'a ma ko Moulin d'Afrique ale yɛrɛ ka baara bɛnnen bɛ kosɛbɛ farni dilan de ma wa jamana kelen min bɛ o farni san o ye Mali ye ko min ye usine in tigi yɛrɛ n'o ye Mamadu Salim Diallo ye ale y'a jira k'a fɔ ko ale ka usine kɔni bɛna bila gɛlɛyaba de kɔnɔ waati min na Mali jamana in ni hakilila ta nka k'a fɔ de hakilila in taara ko baasi don baasi tɛ dɛ Mali de ye hakilila in ta a min sara Laginɛ la a ye hakilila in ta limanaw k'a sɔrɔ ni a ma CEDEAO jamanaw bɔ a kalama ani Laginɛ min yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma Laginɛ jamana ɲɛmɔgɔw wele k'a fɔ ayiwa an kɔni bɛna nin hakilila ta fɔlɔ a kun de ye nin ye a kun de ye nin ye foyi ma fɔ fo k'a fɔ ten ayiwa farni tɛ don bilen nin y'a ko jɔlen fɔlɔ k'a nana kɛ kuma bɛ sen na a ŋunuŋunu kumaw bɛ sen na k'a fɔ jamana fila min n'a fɔra ko dusukun fila don farikolo kelen kɔnɔna la limanaw ko o kuma in ayiwa a bɛ fereke bɛ ka don o kuma in sen na bi sabu n'a fɔra k'a fɔ ko jamana fila in sariyaw yɛrɛ taara Maliden ani Laginɛkaden limanaw a bɛɛ lajɛlen kelen n'i taara Laginɛ a bɛ n'a fɔ i bɛ Mali de la n'i nana Mali la a bɛ n'a fɔ i bɛ Laginɛ o sɛbɛntiyara kabi Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta san 1960 waatiw min ye Seku Turew ni Modibo Keita olu de y'o hakilila ta nka k'a fɔ bi o baaraw limanaw Mali ka nin hakilila ta nin cogoya la min ye Mamadu Salim Diallo a ko o de kɛn bɛ dadigi olu ka jamana ma bi sɔrɔ ko nasaw la limanaw ko waati ma se an b'a bila yan l'actu hebdo an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la ni Ala sɔnna dɔgɔkun wɛrɛ gafe kuraw bɛ bɔ an bɛ kɛnɛ kan k'o lakale yanni o cɛ an b'a fɔ Ala ka diɲɛ waati wɛrɛ yira an na. Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye Balimaya Couture ka baara ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma Mamadu Traoré fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 66 51 51 37 97.